Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e ma mi fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala a wo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala araba ye décembre kalo tile 27 san 2027 o bisimila mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ san laban o yɛrɛ kɔnɔna sugu dɔ ale bɛ labɛn ni an bɛ ale wele ko foire a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni sugu kofɔta in ko o yɛrɛ kɔni feerekɛlaw ko u kɛlen don k'u ka feereminɛnw ko olu yɛrɛ kɔni bila wandɛrɛ la walasa jamanaden bɛɛ ka ani dingo sɔrɔ o hokumu kɔnɔna na maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don foire in ale organiseli ma olu y'a yira k'a fɔ ko jɛma don o don ko maa 100 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛ don u ka sugu kofɔta in o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ hali feerekɛla minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka feere ni o bɛ kɛ bɔlɔlɔ siraw olu sanfɛ olu yɛrɛ kɔni caman olu fɛnɛ kɛlen don k'u ka feere o yɛrɛ kɔni bila wandɛrɛ la ka sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye san yɛlɛma ye ani fɛn min ye étranger o yɛrɛ kɔni masurunya la ko walasa jamanaden bɛɛ bɛ se ka i ni denw sɔrɔ bolimafɛn ko minisiri ni ale bɛ wele ko Madina Sisoko ale yɛrɛ kɔni ne wele ko o yɛrɛ kɔni bila jamanadenw ma ko ka sabu kɛ ni san yɛlɛma bɔda in o yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni ye siraba kasara ye ko o yɛrɛ kɔni cayalen don kosɛbɛ ko ni ye siraba kasara ninnu ko ni ye olu yɛrɛ kɔni ta 100 sira la ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifina ka denmisɛnninw ye ko o de ka ca la kosɛbɛ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ wele ko o yɛrɛ kɔni bila bolimafɛn bolilaw ma k'a daminɛ mototigiw la ka taa se fɔ katakatanigiw ma ko bɛɛ lajɛlen ka to ka casque ko o yɛrɛ kɔni matarafa lakana o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni kunnafoniya o yɛrɛ kɔni jɛnsɛn Bamakɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ko ni san yɛlɛma bɔda in na ko bingani wale ko o yɛrɛ kɔni cayalen don kosɛbɛ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye denmisɛnninw ye ko olu yɛrɛ kɔni donnen don bingani o yɛrɛ kɔni na ko ka maaw ko olu yɛrɛ kɔni ka moto ko o bɔsiw la ko o yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don ni san yɛlɛma bɔda in na ka maaw ka sakiw ko olu tufa ani ka maaw ka moto ko o minɛ la ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ko ka sabu kɛ ko ni denmisɛnnin ninnu ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka nin waleya o yɛrɛ kɔni kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni kama ko o de ye k'u ka tranchien ko o yɛrɛ kɔni musakaw olu yɛrɛ kɔni ɲini ko o yɛrɛ kɔni bɛ kangalimada kɛ ko nka ni tigɛ ko ni o yɛrɛ kɔni dala maa ma o yɛrɛ kɔni ka nin bingani wale yɛrɛ kɔni na ko o t'a lakale ko fila kɛ Bamakɔ suguda ɲare dugudenw olu yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ ka sabu kɛ fɛn min ye sotaramani bolilaw ye ale ni fɛn min ye telimani bolilaw ye a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don bolicogo cɛjugu ma circulation olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni ka baara ye k'u fili mɔgɔw ɲɛ ko wa ko u yɛrɛ kɔni tɛ sira ko o di maasi ma fiyewu ko u yɛrɛ kɔni b' u tile maa ma wa u yɛrɛ kɔni bɛ dɔw yɛrɛ ko olu yɛrɛ kɔni ɲɔti fɔ ka olu labi ko wa ko u yɛrɛ kɔni b' u tilen dɔw ma ko hali u yɛrɛ kɔni tɛ sira kuma tɛ kɔ ka
kaba o ogum kɔnɔna na dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma fanga tigilamɔgɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o bɛnnen no circulation o yɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma ko k'a sabu kɛ ko a yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ tɔɔrɔlen kosɛbɛ k'a sabu kɛ ni bolimafɛn bolila ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ ka dadigi ko o yɛrɛ kɔni kɛ dugudenw na o y'a yira k'a fɔ siraba kasara 100 o 100 ko fɛn min ye o sotaramaniw ye ale ni fɛn min ye telimaniw ye ko a nɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛ b'u la u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko nin ma ko fɔta ninnu ko wa ko n'u ye maaw yɛrɛ kɔni jogi ko u yɛrɛ kɔni dɔw bɛ yen nɔ k'u bɛ tila tuguni k'a kɛ kumakan lankolon o yɛrɛ kɔni ko wa ko u tɛ se tuguni ka nin ma ko fɔta ninnu k'u yɛrɛ kɔni dɔw furakɛ k'u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele k'u bila fanga tigilamɔgɔ ma u k'u jɛniyɔrɔ fini ko in na. Halisa an bɛ to an ka Bamakɔ Suda Ɲare ale kunnafoniyaw kɔnɔna na kabako kunda a yirala k'a fɔ cɛ dɔ ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ dugutaa sira ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bugunikaw olu fɛ yen nɔ ni ale kun taala tile 2 tɔgɔmana yen nɔ a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni nalen ka bɔ a ka tɔgɔma la tɛnɛndon ko ale yɛrɛ kɔni nana fɔ a muso kɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun ye denbayatigi ko ale yɛrɛ kɔni ni muso ko o yɛrɛ kɔni ɲininkali kɛ denbaya la ni denbaya ni o y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ba ni o yɛrɛ kɔni bɔla ko kabi kari don ko o yɛrɛ kɔni bɔla ko ka taa folikɛla ko o yɛrɛ kɔni ma segin fɔlɔ o hokumu kɔnɔna na cɛn ale yɛrɛ kɔni siran kojugu ale yɛrɛ kɔni wulila ka se fanga tigilamɔgɔw ma kalanbakurakaw olu fɛ yen nɔ ko ale yɛrɛ kɔni segilen kɔ ka na so wagati damadɔ ko kunnafoniyaw u yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko cɛn ale yɛrɛ kɔni welela Gabriel Ture o maaw fɛ ko ale yɛrɛ kɔni muso su o yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko ale yɛrɛ kɔni selen yen nɔ ale yɛrɛ kɔni taara sɔrɔ ko muso su ale ni cɛ dɔ su bɛ yen nɔ ni u y'a yira k'a fɔ ko muso in ale yɛrɛ kɔni ni kamalen dɔ u yɛrɛ kɔni su ko o taara sɔrɔ appartement dɔ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sababuya jɔnjɔn min ma sɔrɔ o yɛrɛ kɔni na cɛlakan ye ale yɛrɛ kɔni dusukun o yɛrɛ kɔni kasira kosɛbɛ ni ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko a sen tɛna se muso in ale yɛrɛ kɔni ka suturalikɛyɔrɔ la dusukasi o yɛrɛ kɔni boloda ma halisa ala k'an sɔn hakili ɲuman na. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawokaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun furancɛ in o yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko binganni walekɛlaw ko olu yɛrɛ kɔni ye binganni wale kɛ ka ɲɛsin mobili 5 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ma min yɛrɛ kɔni kɛla Gawo ale marabolo kɔnɔna na binganni wale in o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko maa si o yɛrɛ kɔni ma bɔnna ni na ko nka ko binganni walekɛla ninnu olu yɛrɛ kɔni taala ni bolimafɛntigi ninnu u yɛrɛ kɔni bololafɛn caman ye ani fɛn min ye o bololafɛn nafamaw ye ko u yɛrɛ kɔni bolila ni olu bɛɛ ye duguden dɔ olu yɛrɛ fɛnɛ tilala ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn bolila ninnu ko u yɛrɛ kɔni caman ko u yɛrɛ fɛnɛ tilala tuguni ka bugɔ binganni walekɛla ninnu fɛ. An bɛ taa Koro a yirala k'a fɔ Korokaw olu fɛ yen nɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye essence litiri ye ko o sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka feere u ka station na fɛn min ye 300 ye ko fɔ ka taa se 400 o litiri ɲɔgɔn kɔ ma ko o litiri ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka feere olu fɛ yen fɛn min ye 300 ye fɔ ka taa se 400 ɲɔgɔn kɔ ma olu yɛrɛ kɔni ka dugutigi o yɛrɛ kɔni wulila k'u ka gérant station gérant ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ko u fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye essence litiri ye ko u k'o di 250 ɲɔgɔn kɔ la ko maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa feere ni an bɛ olu wele ko revendeur ko olu yɛrɛ kɔni ta bɛ se ka di 270 ɲɔgɔn kɔ la. An bɛ taa Bolibana Kolongo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masinakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ olu ka essence so min bɛ yen nɔ ni an bɛ o wele ko station ko binganni walekɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɛna olu ka station kan décembre kalo tile 24 ni san 2023 kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ binganni wale o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko u yɛrɛ ko maa si o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na ko nka ko u yɛrɛ kɔni tala ni u ka fɛn nafama caman ye u tilala tun k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye station gardien ye ko o yɛrɛ kɔni joginna binganni wale in kɔnɔna na nka u yɛrɛ kɔni b'a tɔ perepere latigɛ. Kunnafoni kuncɛ la an bɛ taa Dakan ale yɛrɛ kɔni arajo so 2 bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni ni ale bɛ Dodoji ale ni Teyiba a yirala k'a fɔ ko binganni walekɛlaw ko u yɛrɛ kɔni sera ka se o arajo so ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fɔ ka arajo ko o yɛrɛ kɔni jɛni kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa si o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni u bololafɛn ko o yɛrɛ kɔni caman taala binganni wale in o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na halisa ala ka jamana in basigi. Ni de kun
kun be dansigi kɛ bi kunnafoni na maa minnu ka foli b'an bolo o de ye Amidu Guindo ye. Amidu Guindo ale yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ o bɛnnen no Côte d'Ivoire sugu belebeleba o kɔnɔna ma. Ale ka baara o bɛnnen no min ma o de ye tigɛdɛgɛ cɛɲumanw olu feerelen Côte d'Ivoire sugu belebeleba kɔnɔna na. Amidu Guindo a ka tigɛdɛgɛ o be sɔrɔ Côte d'Ivoire fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka taa se fɔ Côte d'Ivoire kɔkanna ma. An ka foli belebeleba an m'o di Amidu Guindo a n'a ka denbaya ma. Ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo Amidu Guindo tɔgɔ la ko halisa Ala ka kanu to, halisa Ala ka suguja a n'a ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na. O tɛmɛnen kɔfɛ an be foli belebeleba di maa min ma o de ye Musa Jara ye yan nɔ fɔ Senegal. Foli belebeleba k'o di Musa Jara a n'a ka denbaya ma. Ka Senegal bɛɛ lajɛlen fo Musa Jara ale tɔgɔ la ko Ala ka kanu to. Ni e maa o maa i be fɛ i ka foli o ka kɛ i n'a fɔ ninnu ta ɲɔgɔn, n'i be fɛ i ka feerefɛnw olu ka lakodɔn ani ka baarakɛtaw, i b'an wele ni numéro kofɔta in na 75 71 50 31. Ni de kun be dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.